يما موالي الهوى يما موالية يما موالي الهوى يما موالية بسمة بتقهر الهموم والأمل يملاها عمري الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها بسمة بتقهر الهموم والأمل يملاها عمري الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها والكون كله بيحضر لعرس الحرية لما موالي الهوى يما موالية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين. Ambe masara manifoka abarkada lemi sona ninka bidunya irana abika oka jem kan fleni wati na jem kan mini amba fama faso jokene dogokun mi menyana maya telenyata jabarani su sanfɛ ka foli ni wali mando ko lase aw kelengrena bɛɛ lajɛlen ma wati na Mali kɔnɔ farafina bangunga ka taa se diɲɛ fanto bɛɛ lajɛlen ma dana min ni abota ko da kɛrɛnkɛrɛnnenya ɲɛta TV ka et surtout ni jɛmukan min bɛ ka tɛmɛ ni an b'a f'a ma faso jɔkɛnɛ ni anw ka jamana ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ jamanaba don min ni dugu jukɔrɔ nafolo caman bɛ a dugukolo jukɔrɔ nka n'i ye o nafolo ta k'a lajɛ ni o ye dugu jukɔrɔ nafolo ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kayi marabolo kɔnɔna na dugu dɔ bɛ yen walima cercle lakodɔnnenba dɔ bɛ yen ni o ye Kɛɲɛba ye Kɛɲɛba kɔni cercle anw ka jamana kɔnɔna na dugu jukɔrɔ nafolo caman de dasilen bɛ a dugukolo jukɔrɔ nka ni waati laban ninnu na n'i ye Kɛɲɛba ta k'a lajɛ ka taa se Mali yɛrɛ fan wɛrɛw ma degun b'u kan gɛlɛyaw b'u kan ka sababu kɛ dugu jukɔrɔ nafolo ninnu yɛrɛ bɔcogoya ka taa se degun caman wɛrɛw ma da bɛ to ka don o la wasolontaw tɛmɛnen kɔ ka bɛ yen nɔ teleɲɛta jabarani su sanfɛ bi da bɛna se kisa min ma walima masala bɛna boli fɛn min kan o de ye Kɛɲɛba yɛrɛ cercle ye jɛkulu sigilen bɛ o kama ni a bɛ f'a ma wasatɔn nin ye jɛkuluba ye min ni a ka cɛsiri fanga ka bon min kɛn bɛ ka wulikajɔw bila sen kan anw ka jamana kɔnɔ an bɛ don min na i ko bi a ɲɛmaaba Alu Jalo an ye ale wele ka na bi min bɛ se ka kɛ sababu ye an n'ale yɛrɛ ka se ka na masala sigi kɛrɛnkɛrɛnnenya la dugu jukɔrɔ nafoloko ta fanfɛla la ka taa se Kɛɲɛba yɛrɛ cercle ma ka taa se wasatɔn yɛrɛ ka wulikajɔw bɛ cogoya jumɛn na da bɛna don ninnu bɛɛ lajɛlen na ni ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ka foli ni waleɲuman dɔ k'o lase aw kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma jɔnni an ka taa ɲɛfɛ ka kuma di Alu Jalo ma fɔlɔ a ka foli kɛ ka ɲɛsin ɲɛta TV filɛbaw bɛɛ lajɛlen ma salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa ta'ala wa barakatuh. Somɔgɔw bɛ di tɔɔrɔ tɛ baasi tɛ yen nɔ baasi foyi tɛ yen alhamdulilayi aba i Jalo aba somɔgɔw bɛ di tɔɔrɔ tɛ alhamdulilayi aba ayiwa i bisimila teleɲɛta jabarani su sanfɛ hakili la nin ye e siɲɛ fɔlɔ ye ka na ni jɛmukan in kɛnɛ kan wele bilar'i ma walasa an ka se ka na kuma Kɛɲɛba yɛrɛ cercle kan an bɛ o foli n'o bonyamasegin kɛ ka taa i yɔrɔ d'abord bamananw ko maa lakale man yɛrɛ da ka se ka dakuruɲa fila fɔ Alu Jalo yɛrɛ ye jɔn ye e min ye wasatɔn yɛrɛ ɲɛmɔgɔba ye ka se ka dakuruɲa damadɔ fɔ an ɲɛna kisa kan. vraiment o diyara n ye n bɛ teleɲɛta n b'aw bɛɛ lajɛlen fo Tabarikala. ka taa ɲɛmɔgɔba ma fo ka n'a bila baarakɛlaw la n foli ni tanuli b'aw ye ka aw barika da jamana kɔnɔdenw kunnafonini la ne ye Alu Jalo ye n ye Kɛɲɛba ka den ye an bɛ wulikajɔ la depuis le 25 octobre 2020 n'an ye wulikajɔ daminɛ mais an na association sigira 2019 en 2019 fo ka n'a bila sisan na bon k'a sɔrɔ 2019 kɔnɔlaw la k'a sɔrɔ tiɲɛli tun ma wara kosɛbɛ mais an bɛ yɔrɔ min na bi a tɛ se ka lakali bi ta de juguyalen dɔ fo k'a dama tɛmɛ bon an b'o wulikajɔ de la tabarikala ayiwa Alu Jalo yɛrɛ kofɔ in o kɔni diyara an ye kosɛbɛ o b'a to ɲɛta TV filɛbaw u bɛna se k'a dɔn maa min bɛ an bolokɔrɔ bi ni o ye Alu Jalo ye wasatɔn yɛrɛ ɲɛmaaba wasatɔn ka i da don a la jɛkulu jumɛn don dɛ a sigira laɲini jumɛn b'a la ka se ka fɛsɛfɛsɛli dɔɔni kɛ an ye wasatɔn yɛrɛ kan. bon vraiment wasatɔn sigikun ye ko ba fila ye. ko ba fila. o ko ba fila in ni a bɛ fɔ a ma statut réglementaire ni gɛlɛya bɛ na jamana kan
a ka se ka wulikajɔ kɛ ka gɛlɛya in kunbɛn ni hɛrɛ b'a fɛ ka don jamana in kɔnɔ n'a ma se ka sira sɔrɔ a bɛ wulikajɔ kɛ ka hɛrɛ in sama ka don jamana kɔnɔ a sigikun b'a fɔ ye o fɛn fila de ye ni bɔnɛ b'a fɛ ka se ala k'an kisi an bɛ wulikajɔ kɛ bɔnɛ in kana se ka se jamana in ma ni hɛrɛ b'a fɛ ka don a ma sira sɔrɔ an bɛ wulikajɔ kɛ ka hɛrɛ in sama ka se jamana in ma sigikun y'o de ye assiette réglementaire kɔnɔ la bakurubaya la n'i y'o walawala cogo cogo i b'a ye a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sira ɲuman kan quoi. Ayiwa wasatɔn a bilara sen ka waati jumɛn ani jɛkulu yɛrɛ a bonya bɛ cogoya jumɛn na bi Kɛɲɛba cercle yɛrɛ bɛɛ de don wa walima a bɛ cogo jumɛn na. Bon bi a bɛ Mali cercle région bɛɛ kɔnɔ an bɛ yɔrɔ min na ko bi. Alhamdulilayi. A bonya daminɛna Kɛɲɛba mɛ a bonya na sisan a bɛ région caman kɔnɔ a bɛ Mali région bɛɛ la bi an bɛ yɔrɔ min na bi a cercle fana a b'o a bɛɛ kɔnɔ a kɛra national de an bɛ yɔrɔ min na bi. A bilara sen ka waati jumɛn kɛrɛnkɛrɛnnenya la. En 2019. 2019 la. Ka b'o la ka n'a bila an bɛ 2022 min na wasatɔn bilara sen kan. O b'a jira k'a fɔ Kɛɲɛbakaw bɛɛ lajɛlen b'i yɛrɛ sɔrɔ wasatɔn kɔnɔ. Kɛɲɛba 12 communes na bɛɛ b'i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ. Commune 12. Commune 12 de bɛ Kɛɲɛba cercle kɔnɔ. Cɛ b'o la muso b'o la denmisɛn b'o la cɛ b'o la muso b'o la maakɔrɔ b'o la bɛɛ lajɛlen b'a la. cercle yɛrɛ cadre bɛɛ lajɛlen b'i yɛrɛ sɔrɔ. Bɛɛ b'i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ. Alhamdulilayi. O cogo kelen na Kɛɲɛbaka minnu sigilen don jamana kɔkan na an n'u bɛ cogo di. An ni diaspora mɔgɔw an tɛgɛ bi ɲɔgɔn bolo parce que an na groupe fɛn fɛn sigilen bɛ WhatsApp kan an ni bɛɛ b'a sanfɛ. Vraiment olu yɛrɛ jɔyɔrɔba b'a la bi an bɛ yɔrɔ min na bi ka encourager baara in na. O b'a jira k'a fɔ cɛkulu don bi min ni o ye wasatɔn ye n'a walankatalen don. N'a walankatalen don fantan faama bɛɛ bɛ wasatɔn dɔn bi. Bɛɛ tout le monde. K'a taa président ma fo ka jigin. Alhamdulilayi. Ayiwa n'i ye Kɛɲɛba cercle ta k'a lajɛ i n'a fɔ an y'a fɔ cogo min na jɛmukan daminɛ na cercle lakodɔnnenba don anw ka jamana kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la dugu jukɔrɔ nafolo ta fanfɛla la. E min ka cercle walima i bangeyɔrɔ ye Kɛɲɛba cercle ye ka dakuruɲa damadɔ fɔ an ye kibaruya sɔrɔ ka fɔ mine caman kɔni bɛ yen. Mine belebeleba caman bɛ yen mine mun bɛ yen bi a bɛ mine 5 bɔ. Mine bɛ Kɛɲɛba cercle dɔrɔn. Mine bɛ Kɛɲɛba cercle kɔnɔ. Kɛɲɛba bɛ yɔrɔ min na bi Mali pɔmɔ dɔ de don. Mine 5 bɔɲɔgɔn. Mine 5 de bɛ yen mine ba 5 de bɛ Kɛɲɛba cercle kɔnɔ. Ni k'o fara petite mine damadamaw kan voilà yaya olu de bɛ yen bi Mali Kɛɲɛba bi a ɲɔgɔn ka dɔgɔ Mali cercle kɔnɔ bi an bɛ yɔrɔ min na bi. Ka sababu kɛ sɔrɔ min bɛ bɔ a dugukolo jukɔrɔ. K'a sɔrɔ sɔrɔ min bɛ bɔ yen a ɲɔgɔn ka dɔgɔ la bi mais an minnu bɛ sigida la Kɛɲɛba Mali an bolo Mali cercle bɛɛ fana ka fisa ni anw de ye bi. Voilà. Ka sababu kɛ jumɛn? Ka sababu kɛ nafolo in bɛ bɔla sira mun fɛ an ta a sira ninnu a ko jɛlen tɛ. A tɔnɔ tɛ se Kɛɲɛba cercle ma wa? A tɔnɔ tɛ se Kɛɲɛba cercle ma degun de bɛ s'an ma. Ka d'a kan cogoya ɲɛfɔ a ye. Voilà. Ka d'a kan an environnement n'i y'a mɛn adamadenya environnement de don. Bon an n'an sigida de don. Environnement n'i y'a ye adamadenya environnement de don. Nafolo in bɛ bɔ n'i ye nafolo bɔlen sanu ninnu bɛ bɔ ni produit chimique jugu minnu ye olu tɛ lasagona a kɛcogo la sanu ninnu bɛ kan ka bɔ vite fait la i tɛ kan ka environnement sauvegarder bon o de kelen bɛ ka na adamadenya dɔn galama la Kɛɲɛba cercle kɔnɔ mais hɛrɛ mun fana bɛ sɔrɔ o fana bɔlen kɔfɛ o fana nafa tɛ se Kɛɲɛbakadenw ma. Ne y'a faamuya sɔrɔ min bɛ bɔ Kɛɲɛba cercle la mine i n'a fɔ i da sera ma sa mine 5 bɔɲɔgɔnko in na a kɔlɔlɔ de bɛ se Kɛɲɛba cercle ma. Voilà kɔlɔlɔ de bɛ se yen. Nka tɔnɔ min bɛ sɔrɔ sanu yɛrɛ la nafolo caman min bɛ sɔrɔ sanu na n'o ye miliyari caman ye o retombé tɛ bi Kɛɲɛba kan. O foyi tɛ se an ma o tɔɔrɔ de b'an kan. I ka kuma latigɛ tɛ san waati dɔ la Ala ye garisɛgɛ diya ne yɛrɛ taara Kɛɲɛba cercle la ka taa bɔ n bɛnkɛ fɛ yen Kɛɲɛba yɛrɛ dugu kɔnɔna na a waati Kɛɲɛbakaw ye wulikajɔ ni lamagaba kɛ
groupe kama de tun bɛ courant di Kɛɲɛba yɛrɛ dugu ma bon a dun yirala k'a fɔ ni dun ye Kɛɲɛba yɛrɛ cercle ta k'a lajɛ mine kelen dɔw bɛ yen nɔ olu bɛ se ka courant yɛrɛ di Kɛɲɛba cercle ma sans problème ni a ma kɛ gɛlɛya ye mine yɛrɛ kan nka ka taa ye k'a fɔ Kɛɲɛba yɛrɛ courant ko kelen don zani kelen kelen n'a bɔra kin dɔ la a bɛ taa kin dɔ la ka taa se hali ji sanumanko yɛrɛ sɔrɔli Kɛɲɛba ninnu bɛɛ lajɛlen degun ye nka wasatɔn ka nin wulikajɔ in a degun in a bɛ Kɛɲɛba kan a bɛ waati jan bɔ a ko bɛ cogo jumɛn na bi. bon an bɛ wulikajɔ la an ye wulikajɔbaw kɛ an bɛ depuis le 25 octobre 2020 an tun ko k'an bɛ fɛ ka mine bɛɛ fɛn fɛn bɛ k'a bɛɛ jɔ bon ani Kayi gouverneur i bolila ka se o ma o ye délégation wuli ka na kuma an fɛ ko an bɛ laɲini minnu nɔfɛ an ka kɛ écurie ye ni Ala sɔnna ko bɛɛ bɛ ɲɛnabɔ mais o laɲini an y'o fɛn o fɛn kɛ o ma ɲɛnabɔ foyi ma ɲɛnabɔ o la bon n'an ye wulikajɔ kɛ dɔrɔn i bɛ boli ka taa Kayi gouverneur fɛ o bɛ n'a nɛgɛn ka ko datugu bon i b'a ye degun b'anw de kan toujours parce que an na jiw tiɲɛna courant tɛ yen i y'a fɔ cogo min kama de bɛ yen kama unité kelen ye 50 de ye courant unité kelen Kɛɲɛba 50 de don bon a tɛ quartier dɔw b'a sɔrɔ dɔw t'a sɔrɔ n'a bɔra quartier dɔ la a bɛ taa Kɛɲɛba quartier dɔ la voilà an kɛrɛfɛ jamana dɔw bɛ yen o y'an kɛrɛfɛ jamana ni jamana dɔw bɛ frontière la mine mun b'olu fɛ yen mine ninnu poto mana tɛmɛ dugu o dugu la i bɛ courant tigɛ k'a di dugu ma mine poto mana tɛmɛ dugu o dugu la mana tɛmɛ dugu o dugu la i y'a faamuya i b'o courant di o dugu ma mais anw yɛrɛ fɛ yan mine ba 5 in mine ba 5 cercle kelen poto bɛ tɛmɛ an du daw la fan bɛɛ fɛ ka taga courant ta ka taga di mine ma mine b'a ta yɔrɔ wɛrɛ ka a la baarakɛyɔrɔ dɔ la ka taa n'a la baarakɛyɔrɔ wɛrɛ la a bɛ tɛmɛ dugu an dugu bɛɛ la courant kelen i t'a d'an ma et puis fana il est dɛmɛ t'an ye foyi et puis fana i t'an ta baara la et puis fana i tɛ marché di anw ma Kɛɲɛba n'i ye Kɛɲɛba Kayi mara mɔgɔ ye i tɛ baara sɔrɔ mine ninnu kɔnɔ n'i ye Kɛɲɛba ka den n'i ye Kɛɲɛba ka den ye i tɛ entrepreneur i tɛ marché sɔrɔ i tɛ marché sɔrɔ mine ninnu kɔnɔ ni i la degun ani la k'i dɔn kaso la o nafa dɔrɔn mine minnu bɛ yen i b'an dɔn kaso de la ka bɛɛ gosi ka anw na donc gouvernement n'a hakili tɛ ka sɔrɔdasi wuli Bamakɔ ka taga an bugɔ fu k'an faga fu mine ninnu b'o baara de la ka ɲɛsin population ma. Alu Jalo i ka n t'i ka kuma latigɛ nka jamana fan dɔ ka kɛ mine 5 i yɛrɛ ka ɲɛfɔcogo la sa Kɛɲɛba cercle la damakasiw kɛra aw fɛ ka kulekan bɔ ka ɲɛsin jamana faamaw ma Kɛɲɛba bɛ degun kɔnɔ Kɛɲɛba bɛ tɔɔrɔ kɔnɔ ni n'a ɲɔgɔnna nafolo miliyari kasabi o de bɛ sɔrɔ Kɛɲɛba yɛrɛ cercle la nka ka taa ye k'a fɔ kɔfilɛ tɛ ka kɛ Kɛɲɛba la e y'a kun kɛ mun de bɛ yen a ɲɛfɔcogo a faamuyali ka gɛlɛn peut-être hali minnu bɛ ka télé filɛ nin waati in na. bon a faamuyali a ka gɛlɛn a ma gɛlɛn parce que mun na tubabukɛ mun bɛ mine ba dɔ tɔgɔ fɔ fɔlɔ n'o ye Somilo ye n'a ye Arangol dɔn ni o mine n'a a bɛ a mine Marki Briso bɛ na wagati min Mali la foyi tun t'a bolo nafolo t'a bolo Malien dɔw de kɛra k'a dɛmɛ dɔɔni yɛrɛ mais o mine kelen n'o ye Kɛɲɛba n'o bɛ Kɛɲɛba n'o ye Somilo ye ni a tigi ye Marki Briso ye o mine kelen in de ye Kibali jɔ usine o wari bɔra yen de ka Kibali jɔ o ye kelen ye ka Tongo fana jɔ n'o ye Côte d'Ivoire ye ala usine mun bɛ a bɛɛ wari bɔra anw fɛ yan de mais a kɛlen bɛ ka mun k'an na a kɛlen bɛ ka farafin directeurs de sigi n'o ye maliyɛn denw ye ka maliyɛn den ɲɔgɔn jeli bɔ k'a di tubabukɛ ma est-ce que i y'a faamu directeur minnu bɛ yen c'était maliyɛnw de don i y'a ye ni ninnu a tubabukɛ kɛlen bɛ k'olu de kɛ directeur ye ka na jamana in tulu bɔ k'a taga di a k'a kɛ ale ka se ka nafa sɔrɔ
parce que ko an yɛrɛ damaw de bi ɲɔgɔn dɔn tubabu y'o de kɛ parce que nafa fɛn fɛn bɛ Keɲeba cercle kɔnɔ n'an kan ka hakɛ o hakɛ sɔrɔ parce que an bɛɛ bi ɲɔgɔn dɔn an ye ne wolola yen n ye Keɲeba ka den ye n ye Keɲeba ka ye depuis n bɛ san depuis n wolola hali ma deli ka se Sikaso n bɛ Keɲeba dɔrɔn de an bɛɛ bi ɲɔgɔn dɔn fɛn fɛn bɛ minnu kɔnɔ yen ni entrepreneur dɔn i b'a sɔrɔ Keɲeba ka tɛ n'i ye Keɲeba ka ye i tɛ entrepreneuriat kɛ Keɲeba ka den tɛ entrepreneuriat kɛ parce que n'i ye Kayi mara bɛɛ ta sisan entrepreneur 100 i b'a sɔrɔ Keɲeba ka den mun b'a la a tɛ 2 bɔ ou bien 3 a t'o bɔ an bɛɛ bi ɲɔgɔn dɔn an bɛɛ bi ɲɔgɔn dɔn Alu Jalo wasatɔ ɲɛmaaba ye ni kisa dɔnnen tɛ jamana ɲɛmaaw fɛ wa bon an b'o wuli ka jɔ de la i n'a fɔ an ye récépissé sɔrɔ en 2019 mais an tun y'a wuli ka jɔ daminɛ en 2000 an tun bɛna min ninnu jɔ de tak fo hakɛ an hakɛ minnu bɛ an ka olu sɔrɔ mais mun y'a sumaya an bolo an y'a ye dɔrɔn an environnement commencera ka dégrader jamana wɛrɛ mɔgɔw fɛ ka sanu n'a jama bɔ ka taga n'a ye bon an y'o wuli an ye minnu ko in sɔnsɔrɔ n'i y'a mɛn i bɛ nafolo ɲini i yɛrɛ ka kɛnɛ dɛ n'i y'a mɛn i bɛ wari ɲini ni de b'i la an y'a ye an na ɲɛnamaya yɛrɛ tɔ bɛ na ban minnu ninnu na dégradation kɔfɛ environnement na an y'a ye minnu nana k'u bɛna kun cɛ k'a tɔ bɛɛ ban pewu o fana tun ye jamana wɛrɛ mɔgɔ ye n'o ye Sinois ye ka na légalement ka na site 70 ni site 5 k'o créer Keɲeba cercle kɔnɔ 40 milliards par jour i b'o de bɔ sanu na k'a sɔrɔ gouvernement tɛ fɛn sɔrɔ dugu tɛ fɛn sɔrɔ i ni bandi damadamaw de faralen bɛ ɲɔgɔn kan mɔgɔ damadama Sinoisfinma mɔgɔ damadama n'i y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a tɛ tɛmɛ mɔgɔ 90 ni mɔgɔ 2 mun b'a nafa sɔrɔ 10 millions 20 millions olu b'o sɔrɔ Sinois bɛ kan ka sanu ni jama bɔ olu yɛrɛ tɛ sanu ye tɛ jama ye i bɛ kalo o kalo dɔ bɛ 10 millions sɔrɔ dɔ bɛ 20 millions sɔrɔ i b'o baara o bɛ kan ka na ba détruire ka kow détruire ka fɛn bɛɛ détruire pour rien ka fɛn bɛɛ détruire bon an y'o de kɛ an ye minnu ko sɔnsɔri o yɔrɔ de la k'a essayer ka olu kɛlɛ olu ka bɔ an na baw na environnement kɔnɔna la o de y'an lase bi ma n'o tɛ i b'a sɔrɔ an ni min ninnu tilalen ɲɔgɔn na donc ni ne y'a faamuya fɛnɛ sisan i b'a jira k'a fɔ minnu tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ maa wɛrɛw n'o ye Chinois ye olu fɛnɛ ka tiɲɛni ni kasara fɛnɛ sera Keɲeba ma n'olu bɛ CFA miliyari caman salo ka bɔ Keɲeba yɛrɛ cercle fɛnɛ na olu ta fana juguyara parce que olu bɛ sanu qualité dɔ b'an fɛ yen n'o y'a bɛ fɔ a ma ko nara n'a ye 24 carats dɔn mais a sanu ninnu bɛ sɔrɔ ba kɔnɔla a n'an forow a n'an kɔbaw minnu tɛ ja pewu a sanu bɛ se ka sɔrɔ olu de kɔnɔ olu fana ye pelle belebeleba minnu ta minnu bɛ minɛnw bolo olu ye olu de ta sa i bɛna o de sɛn k'o ba kɔnɔ ka ba détruire ani ministre 3 tagara ye ministre des mines ministre de sécurité ministre de l'environnement an tagara baara yɔrɔ yira olu la ministre sera ba millier la ministre mine sera ba millier la ye ko alu ko an ma se ba kɔnɔ ngi bɛ ba millier de la a ma ba yɛrɛ dɔn a bɛ ba camancɛ la a bɛ ba millier la a ma ba yɛrɛ dɔn est-ce que y'a faamuya c'est pour cela que an ye minnu ko kuma ninnu jɔ ka continuer Sinois kɛlɛli fɛ ka se ka bɔ an na ba a nana ko nana forow kɔnɔ parce que i bɛ se ka taa an na jardin lajɛ sisan i ni dɔ bɛ bɛn complicité la dɔrɔn i bɛ taa jardin lajɛ mangoro foro ka bili kɛ k'a dégager ka sanu bɔ o kɔlɔlɔ nana kɛ fɛn ye waati dɔ la muguciw bɔra la ka kasara caman bɔ a la bon a ko bɛ cogo jumɛn na effectivement a kɛra parce que Chinois ninnu nalen ni sisan tɛ an ye wulikajɔ mun kɛ Keɲeba ka den cercle den mun sara n'i y'a compter a bɛ taga fo mɔgɔ 70 ani mɔgɔ 8 mɔgɔ min fatura nin kɔlɔlɔ nɔfɛ don dɔw la mɔgɔ 12 i b'a sɔrɔ musokɔnɔma dɔw b'a la muso 10 bɛ sa musokɔnɔma 2 b'a la dinga bɛ firi Sinois dinga bɛ firi a da la i bɛɛ bɛ sa Sinois la sécurité bɛ mugu ci dɔw fana na n'i y'a jateminɛ an bɛ yɔrɔ min na bi semaine kelen tɛ kɛ k'a ban mɔgɔ 3 ma sa Keɲeba cercle la ni Sinois kɔlɔlɔ in na bon a bɛ yɔrɔ min na bi
anw dun ye wulikajɔ kɛ nin transition kɔnɔla in na ka transition depuis M5 ma na transition kɔnɔ n'an a wasatɔ bɛ kan ka transition soutenir fo ka na M5 na fo ka n'a bila bi la an bɛ wulikajɔ kɛ an kɛɲɛbagaw an bɛ wulikajɔ kɛ ka transition soutenir i ka se k'an mako dilan mais jusqu'à présent i m'an mako dilan parce que an dusu kasilenba de bɛ yen bi. Chinois ka baara a ma jɔ wa? A ma jɔ. A ma jɔ bi dara ko ila gode belebeleba minnu bɛ yen n'a bɛ nin so in bɔ n'i bɛ sanu yɛlɛ a kɔnɔ i bɛ yɛlɛ bari b'a kɔnɔ i b'a ye bari b'a kɔnɔ sanu yɛlɛyɔrɔ b'a kɔnɔ fɛn bɛɛ bɛ si a kɔnɔ o so belebele a bɛ ko remorque a ka bon ni remorque ye o sigilen bɛ ba kɔnɔ i bɛ sanu bɔ i b'a yɛlɛ k'a kɛ lengo ye ka sɔrɔ ka taga n'a ye. Ministre ka tagali kɔfɛ ministre la tagali sanu bɔ ma se ka jɔ Chinois fɛ. Ministre la tagali kɔfɛ o kɔfɛla de juguyara n'a bɛɛ lajɛlen. Ministre ka tagali kɔfɛ. Ministre la tagali kɔfɛ parce que mun na denmisɛn mɔgɔw bɛ mun kan anw na i bɛ profiter ka permis de recherche di Chinois ma i b'a dɔn i tɛ permis Chinois ninnu tɛ se ka baara kɛ yɔrɔ la ni ba kɔnɔla ni ko kɔnɔla tɛ o dun kɔnɔnalen don Mali sariya fɛ ko ka permis di ba kɔnɔ k'a di ko kɔnɔla o man kan ka kɛ mais i b'i tugu ka permis de recherche di Chinois ma olu b'i profiter o de fɛ ka sanu bɔ i y'a faamuya légal k'a sɔrɔ ni i bɛ ne yɛrɛ kɛ k'olu t'a kalama k'olu ye permis de recherche de di i b'a dɔn e bɛ permis de recherche di mɔgɔ ma i don don o don réseaux sociaux k'a bɛ fɔ k'i bɛ nin baara jugu in na i mako t'a la c'est comme ça olu de b'an sɛgɛn terrain kan kosɛbɛ kosɛbɛ denmisɛn mɔgɔw de b'an sɛgɛn kosɛbɛ parce que i bɛ papier mun di Chinois ma ko permis de recherche olu bɛ taa o de kɛ sanu bɔlan ye. O bɛ t'o de kɛ permis d'exploitation. D'exploitation ye. Alu Jalo wasatɔn ɲɛmaaba an ka maa weleli bi faso jɔ kɛnɛ kan kasara ninnu daminɛnen ka se bi ma a ye walima gɛlɛya ninnu daminɛnen ka na se bi ma a ye kɔlɔlɔba lase Kɛɲɛba cercle ma ni Ala sɔnna ma baro ta ko filanan na an bɛ segin ka na i ka se k'i da don o la a kɛra degun min yɛrɛ ye Kɛɲɛba cercle ma ka na bila an bɛ don min ko bi i na se ka walawalali k'o la an bɛ taa sɛgɛn lafiɲɛ bɔ la sɔɔni sisan Mamadu kɛnɛ kan an bɛ segin ka na. Merci. n balimamuso an bɛɛ tun sigilen bɛ ka don min kɔnɔ o de sera baramuso makɔrɔni bɔra makɔrɔni kalite ɲumanba ɲagami foyi foyi t'a la wa a bɛ bugun baramuso makɔrɔni kunbaba b'a la misɛmani b'a la hali vermicelle makɔrɔni sɔngɔ ka di a tobi ka di wa a tɛ nɔrɔ a tɛ nɔɔni a foroko kumaba ye 80 ye min y'a foroko fitinin ye ale bɛ sɔrɔ 40 dɔrɔn ayi bi jamana in gwadennaw bɛɛ bɛ girin makɔrɔni kelen mun nɔfɛ ale de don baramuso makɔrɔni. Baramuso i ta y'i ka kow ye. Foli ni waleɲuman dɔ k'o lase aw kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma nin waati in na mankutu kɔfɛ an bɛ segin ka na an ka jɛmukan kɔnɔna na ni o ye faso jɔ kɛnɛ ye maa welele Alu Jalo wasatɔn o ɲɛmaaba don wasatɔn min ni ale ka cɛsiri fanga ka bon bi bi in na Kɛɲɛba yɛrɛ cercle a bɛ se k'a lakisi cogo min na ni k'a latanga Ala ta kɔfɛ ka sababu kɛ dugujukɔrɔ nafolo min ni o bɛ bɔ Kɛɲɛba yɛrɛ cercle la a kɛn bɛ kɔlɔlɔba ye a kɛn bɛ kasaraba ye Kɛɲɛba yɛrɛ tɛ ka foyi sɔrɔ a la walima tɛ ka foyi tɔnɔbɔ a la o gɛlɛya n'o ka wasatɔn in bilara sen kan wasatɔn ɲɛmaaba ni o ye Alu Jalo ye ale de bɛ an bolokɔrɔ bi an bɛ ka kuma Kɛɲɛba yɛrɛ cercle lahalayaw kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la dugujukɔrɔ nafoloko ta sira fɛ ɲininkali tun nana da yɔrɔ min na Alu Jalo o de ye ka fɔ a ye kɔlɔlɔ jumɛnw na se min ko minnu bɛ walima Chinois ko yɛrɛ a degun ka se k'i da don o la ka ɲɛfɔli kɛ a ye environnement fɔ sɛnɛ kɔni dugukolo kɔni sɛbɛkɔrɔ tiɲɛna ka taa se bagan yɛrɛ bɛ se ka gɛn na o ɲininkaliw yɛrɛ ninnu kɔlɔlɔ de diga nansaraw b'a fɔ cogo min na i bɛ se k'i da don o la ka dɔ ɲɛfɔ. Bon anw tun na laɲini tun ye fɛn mun ye k'a ɲɛsin gouvernement ma kɔlɔlɔ mun b'a fɛ ka dɔn jamana in kɔnɔ ka dɔn Kɛɲɛba cercle kɔnɔ anw tun na laɲini ye wasatɔn national la an tun na laɲini ye a kana kɛ dɛ parce que Ala ka i ka ko bana kunbɛn ka fisa ni bana furakɛ anw tun na laɲini ye an tun tɛ mɔgɔ jugu ye an ye fasoden ɲumanya parce que faso kanu o ye limaniya dɔ de n'a tun y'anw yɛrɛ diya an tun mana kule cogo o cogo sinon tun bɛ wari sɔrɔ an kan parce que bɛ wari di mɔgɔ ma
ye million bi woro million keme million bi duru bo di ni mo ye kule damna be war de nyansi ma ka war ke boro kono ka war ke boro kono ka di ma gi makum mais de sera on a de ay fembe danga amason mais ni faso kanu non tante danga den ay do dende mais jamana kanu no yim na bi ke fato de jamana kanu manim na bi ke fato ya bi ke fembe. C'est pour cela que anye kule kan ke ka nyansi mali famaw ma ka fo fen do be nale a koin a kololo ka bon a convenant ka bon fana mais il fallait ka to action kera ka ban amerom na bi beganti se ka marake bien vrai ka be fo ke ba sanu bo dugu ye mais ke ba fana sene ke dugu ba de sene ke ba parti do be fo te damante se fo te se abebe ke sene de ani bɛgan mara mais nanaw bɛɛ tiɲɛ kɛɲɛbakadenw bolo bi bɛgan tɛ se ka mara sɛnɛ tɛ se ka kɛ bon ni sɛnɛ ma kɛ bɛgan ma mara mɔgɔw bɛ kan ka sa du kelen kɔnɔ mɔgɔ 5 bɛ sa ɲɔgɔn fɛ sinuwa problème sinuwa kɔlɔlɔ in nɔfɛ parce que kɛlɛ bɛ ka dingabaw sen yɔrɔ bɛɛ. Il est démissionné n'a boré kɛrɛfɛ dɔrɔn i b'a ye a tununa n'a tununa dɔrɔn a binna sinuwa dinga kɔnɔ ji la a tɛ se k'a yɛrɛ bɔ ni bɛɛ misi bɛna don sinuwa dinga kɔnɔ bɔgɔ la a yɛrɛ jɔlen bɔgɔ potopoto a tɛ se k'a yɛrɛ bɔ a jɔlen kɔngɔ ni minɔgɔ b'a faga a jɔlen k'a to bɔgɔ la tak a jɔlen bɔgɔ la a tɛ se k'a yɛrɛ bɔ hali ni adamaden donna la i tɛ se k'i yɛrɛ bɔ i bɛ sa ni mɔgɔ ma ɲɛ ma i tɛ se k'i yɛrɛ bɔ. Bon ni fɛn ye jamana kɔnɔ ka bagan mara yɛrɛ gɛlɛya kɛba cercle kɔnɔ o kɔfɛ tuguni nin bɛɛ kɔlɔlɔ bɛɛ lajɛlen kɔfɛ convenant wɛrɛ jumɛn bɛ n'a kɛba cercle kɔnɔ a bɛ na ni fantanya gɛlɛnba dɔ de ye sisan ni sinuwaw la ni baarajugu in kɔfɛ a bɛ na ni fantanya gɛlɛn de ye fantanya dun mana gɛlɛya a ko bɛ laban cogo min bɛɛ b'o dɔn. O kɔfɛ tuguni sinuwaw kelen bɛ ka gorobara minnu ni sécurité ba minnu ta ka taa don an na kungo kɔnɔ ani mɔgɔ jugu minnu ta ko ka taa i garder ni b'an na mɔgɔw tirer k'i faga nin baara in jɔlen kɔfɛ olu de bɛna kɛ bandi armée jamana in kɔnɔ yen tuguni finalement a bɛna baara yɛrɛ de gɛlɛya an kɛɲɛbakadenw bolo tɔɔrɔya dɔ de bɛna ɲɛsin an kɛɲɛbakadenw bolo mun bɛ taga gouvernement yɛrɛ bolo dan. C'est pour cela que anw ye wulikajɔ kɛ ninnu de kana kɛ tiyali kana kɛ jamana in depuis tubabu tile sanu bɛ bɔ kɛɲɛba cercle kɔnɔ k'a sɔrɔ nin kɔlɔlɔ jugu ninnu tɛ an na mɔgɔkɔrɔbaw ye nin dayirimɛw sɔrɔ k'a sɔrɔ nin tɛ bon min dun fana bɛ yen olu bɛ 40 tonnes olu b'o bɔ o ma mun y'a kɛɲɛba cercle ma ninnu na ni suɲali ani ninnu ka dégradation kɛ ka yiriw bɛɛ tigɛ ka jamana bila désert la vraiment que ni gouvernement yɛrɛ ni Assimi Goïta de ma wuli ka jɔ kɛ ka ɲɛ anw ma ko comme an yɛrɛ fana y'a kanu cogo min ka wuli ka jɔ kɛ ka soutenir ka transition soutenir an na nafolo a n'a ni a n'a an yɛrɛ bakun k'o kɛ ka transition soutenir nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ o ka na kɛ anw bolo dusukasi ye jamana in kɔnɔ kɛɲɛba cercle kɔnɔ an na laɲini ma ɲa vraiment an tɛ ala delila o la. Alu Jalo wasa tɔn ɲɛmaaba. Ouais. I bɛ se ka estimation dɔ sera ka jate a la wa nafolo min bɛ bɔ ou bien par jour ou bien par semaine ou bien dɔgɔkun kɔnɔ san kɔnɔ kɛɲɛba yɛrɛ cercle la wa dugu jukɔrɔ nafolo ta sira fɛ a nafolo ko bɛ cogo di. Bon. Aw ka ɲininiw sera o ma. An yɔrɔ dɔw bɛ yen jama mun bɛ bɔ yen an yɛrɛ jama mun bɛ bɔ anw na dugu dɔw bɛ yen. Jama bɛ Mali la. Jama mun bɛ yen a ɲɔgɔn jama tɛ Mali kɔnɔ a ɲɔgɔn jama ɲalama kɛɲɛba cercle jama ka ɲi ni Mali jama bɛɛ lajɛlen sinuwaw bɛ jama koli mun kɛ ni musow bɛ tila ka a yɔrɔ ko tuguni olu bɛ jama misɛnmaninw yɛlɛ o sinuwaw la région na o i y'a faamuya sinuwaw bɛ mun bɔ par jour n'i y'a a bɛ 40 milliards CFA a bɛ miliyari 40 bɔ don o don i b'o de bɔ i tɛ se ka ninnu pelle mun bɛ kɛɲɛba cercle kɔnɔ a ka ca ni pelle den 500 ye pelle den kelen bɛ taga fo combien de millions pelle den kelen
pelle de te machine ba min be machine ba mun dinga be dinga bawse ka mun be dinga bawse o bina ni aga chani o ga chani keme fla keme duru kenya ba cercle kono kenya ba cercle akun on la beni machine est-ce que obise ka ke galonga mais city kelen be mun produit par jour plus que 7 d'or ni yo multiplier bi wolonvla ni duru et kilo kelen ni a valeur jatemna 1 kilo beta fo 35 millions ou 30 millions à babo sanu tonne kilo kelen au kilo kelen bon iduma ke 24 heures sous anitle e bara nunu be ke 24 bara be ke 24 heures ba ke telegram ba ke souffre et puis fana nafa fuitala ke ba cercle kono hal banque de santé ke ba ibe jeli mara yoro mumbe mo be sa jeli ko dese la ke ba cercle kono ni ablambo sangono c'est trop dépassé jeli mara yoro te courante docteur so wakati be na hal ni ila subi bolo ye foni glati sans docteur so ka adaga docteur so kono kenya ba ça c'est am se kan disi gosini moyen ke ba cercle kono pour rien min zéro chinois nunu olu a min fa atise ka la fo quoi ni ay min chinois nani i sago kana min mo ko de don ye min mo ko mun be olu de don onga ma bise ka nyingali ke en fleba do bise ka nyingali ke o ba hira ka fo ni min kelengelena nunu be la chili haka ja ka ta se chinois vraiment anu masike ka kuma wa lika joma ke ka se min nyema ko nunu ma ubise ka min ke kenya ba cercle ye a min kelengelena ina fo min duru min be kenya ba cercle la anu ma del ka sike ka kuma wa ubise ka mun ke cercle wa bon même fo lu ba fo ki be patenter mon di mairie mo ma lu bi basé au de kan ni minu nunu na environnement be kololo mun na do environnement ko iba environnement iba na environnement mun tia sangono hali milliard kemeto nyana bo be tiani mina se be tiani mun se dugu koloma na environnement na anambe poussière jugu mun samaila mobili no fe ani forage ana forage mun be datugon ko kana jimi ko atiana min pordi ya tian ni ya jatemna 100 milliards to nyana bo mais ni ya jamana la je fo sariyaw de ga ta jamana kono ka nyansi nunuma o de ba ke sigidala mo be nafa soro parce que nyina kelembe bomako mo do de bi da bomako doron sigidala mo wi mako to la toro ya la quoi c'est pour cela que o de bumba de be an sigidala mo nunu ngayen hakke convention be min ni gouvernement min ta nyana bo kon minyew a convention fen ba kono imakota sila ba be violer de imakota sila non te afora de ambe se ka bara munke o ga dama mais to ke itara mo wore ni ta mo dugu wore mo de taga na 40 dlan na ola papier ou dlan ko ke ba ka denye ko luta ko ludo c'est comme ça bi ya alu jalo e mi wasatonye mabai lahinin baw bolo wa ni oye kani jekulu e min be jekulu nyama ya la bi lahinin krengere ni men baw bolo kenya ba resterli aka lahini bi mu lahinin mu mambolo ke ba circle la lahinin mu mambolo bi ambe fega wuli ga jomun ke valeur mu be kenya bala o ka adapter na folo mu mambolo valeur ka yana o valeur ka ye dugula na folo mun b'an bolo valeur ka ye dugu la parce que mun na an an terikɛ caman bɛ taa bɔ Bamako ka taa Kɛɲɛba alu cɛ an y'a mɛn cɛ Kɛɲɛba tɔgɔ bɛ cogo min cɛ n'i donna a kɔnɔ maloya ko ka bɔ a b'an tɔɔrɔ o a b'an degun parce que an wolo wɛrɛw de don est-ce que y'a faamuya a b'an tɔɔrɔ parce que hali mini mɔgɔw n'i y'a ye k'i bɛ so ɲɛnama jɔ Kɛɲɛba cercle kɔnɔ a bɛ mini mɔgɔw tɔɔrɔ a b'i tɔɔrɔ mun na olu y'a kɛ mɔgɔ kana fɛn kɛ yɛrɛ parce que je pense que Kɛɲɛba 10 ans dugu kɔnɔ ne ye étage dɔ jɔ ye a ma bɛn mini mɔgɔw ma o a ma bɛn i ma o a ma bɛn i ma o parce que n'i ye mini étage ɲɔgɔn a ɲɔgɔn tun tɛ dugu in kɔnɔ mais a ma diya i ye o parce que anw y'a karaba de ye nka développer dɔɔni
parce que an y'o kɛ dɔrɔn mɔgɔ caman y'a kɛ dugu ka se ka développer n'o tɛ mako t'a la o courant filɛ ni dugu kɔnɔ ka cité kɛ dugu kɔnɔ n'i ye Kɛɲɛba ka den ye i tɛ don cité kɔnɔ n'i ye hali ni baara dir'i ma i tɛ don cité kɔnɔ n'i ye Kɛɲɛba ka den ye n'i ye yen den ye i tɛ don cité kɔnɔ cité fana i kɛlen bɛ ka frigow sigi citéw kɔnɔ yen ka tila tuguni ka frigobaw sigi yen ka tila ka o glaciw de feere a ma 40 50 60 glace den kelen et puis fana i ma si an kun quoi i ma ko t'a na quoi an na vie i ma ko t'a la quoi k'a dɔn ala de dun ye nin sanu ninnu k'an garijɛgɛ ye k'a fɔ ala ye nin k'an garijɛgɛ ye an na hɛrɛ dɔw b'a la mais olu ma ko t'a la et puis fana y'an denmisɛnnin minnu fana ta k'i former k'i bi k'olu kana ta min na ko ni min banna k'olu ka to yen i ka se ka sɛnɛ kɛ i bɛ se k'i yɛrɛ balo cogo min taara juru fɔsɔn dɔw don olu la tuguni ka tila tuguni k'olu la forow minɛ la k'a fɛrɛ kana denmisɛnninw nɛgɛn k'i la avenir bɛɛ bila k'u ka tugu sɛnɛ kɔ ko ka yɔrɔ dɔw d'i ma ka tila tuguni k'a f'u ye k'i ka juru dɔw don i la ka juru dɔw don i la i tɛ se ka juru mun sara ka tila ka olu la forow bɛɛ minɛ k'olu bɛɛ bila chômage la sisan kɔ i b'i débrouiller foronin minnu na k'o bɛɛ minɛ i la k'o bɛɛ feere donc ne y'a faamuya Kɛɲɛba ka laɲini ye bi wasatɔn ka laɲini ye bi ni gɛlɛyaba min filɛ nin ye Kɛɲɛba cercle kan a ka wuli ka bɔ yen Kɛɲɛba ka segin ka n'a danbe ma nafolo min bɛ bɔ Kɛɲɛba dugukolo jukɔrɔ a nafolo a ka se ka kɛ tɔnɔbɔfɛn ye Kɛɲɛbakaw yɔrɔ o de y'a n'aw Kɛɲɛba cercle a ka se ka lafiya a ka kɛ lafiya ye Kɛɲɛba cercle ma a ka kɛ lafiya ye Mali bɛɛ lajɛlen ma parce que sanu mun bɛ kan ka bɔ nin san ninnu ye 10 ans mun kɛ i bɛ sanu bɔ nin tun bɛ Mali bɛɛ kɛ fɛn ye Mali bɛɛ kɛ fɛn ye mais a nana sɔrɔ gouvernement minnu bɛ yen olu mako tɛ foyi la i yɛrɛ poser c'est pour cela que an bɛ kan ka transition soutenir kun dɔw de b'a la objectif dɔw de b'an bila k'a soutenir an tɛ kan ka a soutenir ko a ka d'an ye dɛ an b'a soutenir an na nafa jamana la nafa parce que n'olu sera k'i jɔ i jɔyɔrɔ la sisan n'olu sera i jɔ i jɔyɔrɔ la sisan changement bɛ don Mali kɔnɔ parce que sanu tɔni kelen sanu tɔni kelen n'i y'a jateminɛ sanu tɔni kelen bɛ taa fɔ 40 milliards tɔni kelen avant Musa tile la dun sanu tɔni kelen tun tɛ tɛmɛ miliyɔn 35 la mais bi an bɛ yɔrɔ min na sanu tɔni kelen bɛ fɔ 40 millions na mais pourquoi o jamana tɛ développer de o jamana tɛ développer pourquoi mun b'o yira k'a tɛ développer Kɛɲɛba ka denw u labɛnnen don kɛlɛ in kama bi wa ni ye minnu kuma fɔ bi ni Sinoa ko kuma ni Sinoa kelen tun tɛ min b'a dɔn an tun tilalen ɲɔgɔn na hali gouverneur tun b'a dɔn an bɛ tila ɲɔgɔn na mais min Sinoa la ba dégrader o de y'anw sɛgɛn fo k'a dama tɛmɛ an ye mun don liti la depuis le 25 octobre ni sisan tɛ wasatɔn ye mun don la a bɛ CFA miliyɔn 100 ani miliyɔn 45 an y'a bɔ an yɛrɛ de kun k'a dɔn a liti la 84 tɛ télévision fɛn fɛn bɛ yan n'an bɛ se ka taga n'a ye tuma bɛɛ an bɛ taa meeting baw kɛ Kɛɲɛba ka diɲɛ bɛɛ wele k'a fɔ ko nin tiɲɛli de bɛ yen n'an wulila fana an bɛ misiw faga an bɛ bɛɛ wele an bɛ na tuma bɛɛ an b'o baara de la k'a yira an tɛ violence fɛ a ka se ka kɛ sariya kɔnɔ mais an ɲɛ b'a la Sinoa ko in a bɛ laban cogo min ala de b'a dɔn ala k'a kɛ hɛrɛ ye amina rabi Alu Jalo waati korona an bolo an bɛ se k'a fɔ an bɛ jɛmukan waati labanw na kuncɛ waatiw la ni maa ko k'i to nin kɛnɛ kan ka kumakan laban fɔ ka se ka ni baro kuncɛ ani welelema kan da ka ɲɛsin Kɛɲɛba ka denw ma ka ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma ka ɲɛsin maliden bɛɛ lajɛlen ma e bɛ se ka mun sɔrɔ ka fɔ vraiment n bɛ wele kɛ n bila Kɛɲɛba ka den bɛɛ lajɛlen ma an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka na hakɛ ɲini sariya kɔnɔ parce que an tɔɲɔlen de don Kɛɲɛba cercle kɔnɔ min mɔgɔw fɛ n bɛ wele bila an bɛɛ ka se ka fara ɲɔgɔn kan i n'a fɔ an faralen bɛ ɲɔgɔn kan cogo min wasatɔn national a vraiment ani tɔn 30 ni tɔn 5 de b'a kɔnɔ alhamdulillah
an bɛ ala fo k'ala waleɲuman dɔn bɛɛ wasatɔn tagabolo faamu kɛɲɛba bi n bɛ kɛɲɛba ka denw bɛɛ lajɛlen fɔ nin yɔrɔ in na parce que bɛɛ bɛ n wele alu an yɛlɛ tiɲɛ segin ma an yɛlɛ tiɲɛ segin ma bi an y'a segin ma sini n'i tun kɛra nataba de ye i b'a sɔrɔ an tun tɛ se nin yɔrɔ in na parce que tellement que wari bɛ suru i kan cogo min i ka mankan in bila bon vraiment an y'an na dignité ni jamana kanu ta o foli b'an ɲɛ ni adamadenw y'i fo i fana ka foli la segin ma n bɛ foli la segin kɛɲɛba ka 12 communes bɛɛ lajɛlen ma nin yɔrɔ in na yan n bɛ mali faama fantanba bɛɛ lajɛlen fo an na président ɲuman ye Assimi Goïta n b'a fo k'a waleɲuman dɔn a n'a la gouverneur bɛɛ lajɛlen a n'a la gouvernement bɛɛ lajɛlen n bɛ premier ministre a bɛɛ lajɛlen n b'i bɛɛ lajɛlen fo ka i waleɲuman dɔn aw yɛrɛ minnu filɛ nin ye k'an yira diɲɛ bɛɛ lajɛlen na bi an b'aw fo ka waleɲuman dɔn ala ka baraka dɔn télévision in na ala ka sankɔrɔta ala ka sankɔrɔta kosɛbɛ na foli ni tanuli bɛ bɛɛ lajɛlen tabarikala an bɛ i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn e min sɔnna k'an ka wele jaabi ka na bi teliɲɛta jabarani so kɔnɔna na an ka se ka na kuma wasatɔn kan an ka se ka kuma kɛɲɛba yɛrɛ cercle degun ni tɔɔrɔya min b'a kan i ka se ka walawalali kɛ diɲɛ ma ka se ka faamuyali sɔrɔ a la wele kan halisa an b'a jigiya ka fɔ a bɛna mɛn cɛmancɛla fanga maa ɲɛmaw fɛ n'o ye colonel Assimi Goïta ka taa se jamana yɛrɛ marabolo ɲɛma ni an ko ma premier ministre docteur Choguel Kokala Mayiga ka taa se maa o maa bɛ yen nɔ k'e da kan ka se ka don a la min bɛ se ka kɛ sababu ye kɛɲɛba cercle walima hakaja mali filɛ ni degun min kɔnɔna na dugu jukɔrɔ nafolo ko ta sira fɛ n'o ye sanuko ye a bɛ se ka bɔ a kɔnɔna na cogo min na an b'a jigiya ka fɔ nin tɛna kɛ an ka baro laban ye tuma ni tuma an na to ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan ka na hakilila jigin kɛ kɛɲɛba yɛrɛ cercle walima kɛɲɛba yɛrɛ a dugu jukɔrɔ nafolo ko degun jumɛn b'a la tɔɔrɔya jumɛn b'a la wulikajɔ jumɛn kɛn bɛ aw fɛ da bɛna don ninnu bɛɛ lajɛlen na waati natɔlaw la an bɛ i fo ka wasatɔn yɛrɛ k'a tɔndenw bɛɛ lajɛlen fo mali kɔnɔ ani mali kɔ kan hakaja i ni maa minnu yɛrɛ fɛnɛ tagamakɛ ka na bi ka na émission yɛrɛ enregistrement na an bɛ foli lase a bɛɛ lajɛlen ma k'a ɲini masa rahamani fɛ basigi ni kolo suma ala k'o sabati an ka jamana kɔnɔ ala ka barika don tɔn in na tɔn in a ka laɲini ye lafiya min ye kɛɲɛba cercle la ala k'o lafiya sabati kɛɲɛba cercle ala k'a bɔ degun kɔnɔ ala ka mali bɔ degun kɔnɔ ka diɲɛ jamanaw bɛɛ lajɛlen ka lafiya sabati an bɛ i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn hali ni y'a sɔrɔ fulakɛ kɔni mana ni nɔnɔ ye a bolo ayiwa salifu ɲare bi yan nɔ ayiwa nin bɛ dansigi kɛ aw ka bi jɛmukan na ni o ye faso jɔ kɛnɛ ye maa welele Alu Jalo wasatɔn ɲɛmaaba nin ye cercle walima an bɛ se ka fɔ nin ye jɛkuluba ye kɛɲɛba yɛrɛ cercle la min bɛ ka lamagaba bila sen kan min bɛ se ka kɛ sababu ye kɛɲɛba yɛrɛ cercle lafiya bɛ se ka na cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la dugu jukɔrɔ nafolo ko ta sira fɛ ni o ye sanu ye chinois kɛlen don ka ba kɔnɔna minnu tiɲɛ kɛɲɛba yɛrɛ cercle la o bɛ se ka jɔ sɛfɛwari miliyari caman bɛ cɛ ka taa ni a kɛn bɛ ka dugukolo la tiɲɛ yɛrɛ lase kɛɲɛba ma sɛnɛ tɛ se ka kɛ bagan tɛ se ka mara minnu minnu fana bɛ yen nɔ n'olu kɛn bɛ ka gɛrɛntɛ yɛrɛ ta ka ɲɛsin kɛɲɛba ma kuran kɔni tɛ kɛɲɛba ji sanuman tɛ sɔrɔ kɛɲɛba ninnu bɛɛ lajɛlen ye degun ye an tun ye Alu Jalo wele ka na a ka se ka na ɲɛfɔli kɛ an ye ka walawalali caman kɛ an b'a jigiya ka fɔ faamuyaliw fana caman sɔrɔla la ala ka na ni lafiya ye kɛɲɛba yɛrɛ cercle ni mali yɛrɛ bɛɛ lajɛlen na ala ka dɔgɔkun yɛrɛ jɛmukan yira na ni o ye faso jɔ kɛnɛ يمام وللهوى يمام وليا يمام وللهوى يمام وليا بسمة تقهر الهموم والامل يملاها عمر الظلم ما يدوم وارضك ما بننساها بسمة تقهر الهموم والامل يملاها عمر الظلم ما يدوم وارضك ما بننساها والكون كله بيحضر لعرس الحرية لما